situation dans le ces actes arbitraires qui n'honorent ni les auteurs, ni le Mali et violent à tout point de vue la dignité et la sacralité de la personne humaine consacrée par la Constitution du Mali. Ces arrestations sont de nature à perturber sérieusement l'exécution
organisme ye trésor section syndicale ka déclaration ye ka ɲɛsin an baarakɛɲɔgɔn fila minnu tɛŋanen don ka perte la n'o ye receveur général général district. Alors nin point de presse min kɛra a bɛ ɲɛsin Mamadu Kone père général du trésor ani Sulemani Kansa ye receveur général du district olu minnu fununen don an na nin wagati la ka kɛ ni o minɛni ye min tɛ sariya kɔnɔ ani an t'o kibaruya kalama. Secrétaire général ka kuma na a y'a yira k'a fɔ ko nin ko waleya minnu kɛlen filɛ nin ye ninnu bɛnnen tɛ Mali sariya sunba yɛrɛ fɛ min ye hadamaden ka laɲini dɔw sabati kɛrɛnkɛrɛnnenya la maka tɛ se ka fɛn minnu na ani a ye hakililajigi kɛ nin cɛ fila jɔyɔrɔ la jamana baarakɛyɔrɔ kɔnɔ min ye wariko ɲɛnabɔ sira ye. Pour rappel, père général ale bɛ an ka dépenses 90% ale kelen de b'o ɲɛnabɔ jamana kɔnɔ ministère ni institution bɛɛ olu bɛɛ ka dépenses ale de b'o ɲɛnabɔ. Ni nin wagati na an bɛ fɛn dannen min na ni a t'a ka bureau la a bɛ se ka kɛ dankari ye baaraw fonctionnement normal. Ani receveur général ale de ye an ka recette fɛn o fɛn bɛ kɛ an ka administration ale de b'o kɛ ni ale tɛ yen fana a bɛ se ka kɛ dankari ye encaissement na jamana jigiɲɛsoba kɔnɔ. Ninnu maa fila an t'u kibaruya dɔn ani a y'a da an tulo kan k'a fɔ ko nin tile fila in na nin y'a tile naani an bɛ nin situation kɔnɔ an t'u kibaruya dɔn ani a tilara k'a da an tulo kan k'a fɔ ko section syndicale ni trésor baarakɛla bɛɛ faralen don ɲɔgɔn kan ka wulikajɔ sabati don nataw la pour que an ka nin mɔgɔ ninnu kibaruya dɔn ani an k'a dɔn kun tɛ. Nka an ka nin waleya in kɛ k'a fɔ k'an bɛ ninnu mɔgɔ fila ninnu k'an b'u sama ka bɔ Mali bolo mɛ an bɛ fɛ a ka kɛ sariya kɔnɔ ani u ka to Mali justice ka bolo kan mɛ an ka waleya in tɛ u sama ka bɔ justice bolo an ka waleya in ye a ka kɛ sariya minnu bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ a ka kɛ ka tɛmɛ n'o sira ye. Ni a ye laseli k'a ma k'a fɔ ko Mali wariko ɲɛnabɔ sira fɛ comptable dɔrɔn de ka responsabilité personnelle ni pécuniaire engagé don jamana wariko la. Kɔrɔ ye mun ye ni wari tununnaw kɔ u sa wari ye jamana nafolo da jɛ a bɛ tigɛ u sara la n'u ka denw bɛɛ la o sariya de bɛ anw kan ani an tɛna sɔn a ma k'a fɔ ko comptable minnu ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ bɛɛ donnen don ngalama la ka tiɲɛ n'u ka gestion ye dankari ka kɛ u ka baaraw ni u ka waleyaw la don nataw la. Donc kuma dakurubaya secrétaire général ye nin de lase anw ma.